N'a fɔ solo ɲɛna k'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan tellement que solo tigɛlen don mɔgɔ la a tɛ na mɛn a tɛ n bonya han ne ko non nam komi e filɛ nin i tɛ sigi ka du kɔnɔ kelen de b'a fɔ wulukulo de y'i sen ça fait e bɛ ka fɔ sa ko ne sen de tɛ ja an k'o bɛɛ to yen sa mɔgɔ fɔ de ko yan ne kɔ kɔrɛ ne ka du kɔnɔ ne kɔ Fati e cɛ sɔrɔ o cɛ ala ma bonya sa i ni ala cɛ kuranɛ kalan na mɔgɔ bi ala ma daminɛ fɔlɔ i n'a fɔra ko fɛn ye fɛn asifuru 60 mais halisa ale bɛ tan ni kelen na e bɛ tila jɔn ko cɛ fura ni man di ye dɛ kana n tilala i b'o kuranɛ kalan ma ne t'o dɔn sila waritigi sila o de fɔra o de ko k'a bɛna fatu ala i ni teri baraji i ko ten ala wallahi ne y'a tiɲɛ ko ne ka magasin a bɛ bugu don dɔ la ala i ni teri baraji koyi wallahi den ɲuman sɔrɔ ha i ko sila nantakolo in dɔrɔn de ka d'a ye ala o tɛ kɛlɛ o dɔrɔn de ka di o tiɲɛ sa wallahi yɔrɔ nin t'an ka ko n'a daminɛ tɛ o n'an kɛ waritigi wallahi n'an kɛ waritigi bon sisan i b'a dɔn k'a kɛ cogo min na sisan mais a ma se ne ma i b'a dɔn mun bɛ ka ne kamana gan kuma ni i denmuso ye Fatu bɛ k'a yira n na k'ale tɛ furu in na yɛrɛ comme k'a taala bi ka taala jɔjɔ Fatu ba taara di ale y'a yɛrɛ wolo kɔrɔ a tɛ Fatu kɔnɔ ko ale t'a yɛrɛ yɛrɛ ne ka du kɔnɔ yan o ko tuma Fatu ko in tɛ yan e k'a tuma ba in wallahi a diyara Fatu a ma diya Fatu bɛ taa e ka den man di tɛ o to yen sa o to yen ne ko a sira tɔgɔ in bɔra yan yɔrɔ a ye jeli o tɛ se ka kɛ sira tɛ se ka na ne fɛ yan nɔ cogo si k'a bɛna taa wari a ye joli di ma a bɔ a bɛ kɔkɛ n'i magara n na ko wari ko dan b'a yɛrɛ ni ne kun b'a fɛ yen ko sila bɔra e kun bɛ wari ko kuma de fɔ ne ɲɛna a ma wari jan bi a ma wari jan sini e ko ko ale dun ka tanta mun na n'a bɛ ka tanta mun na i tɛ taa sila ɲini ni sila wari sila mana ni sila mana ne bɛ taa ni sila mana ni woro ye wala ne bɛ taa ni Fatu ka woro ye wallahi ne bɛ taa ne a diyara e a ma diya Fatu bɛ taa furu in na wa ne b'a dɔn fana Fatu bɛ taa ni sila mana woro kɔnɔ ne bɛ taa ni woro ye wallahi Mama, i tɛ 200 di yan. 200? E bɛna taa min fitiri selen na? N kan ka taa ci dɔ de ɲɛnabɔ n'a ye. Fitiri sera dɛ, i kun t'a to ni fitiri tɛmɛna i ka taa. Ma 200 di yan sa, ko n bɛna taa ci urgent de la. 200? Baasi tɛ. N ka portefeuille kɔnɔna lajɛ so kɔnɔ i ka 200 ta. Ok, n y'a mɛn. Merci. Kana mɛn Jagare. Awɔ, n y'a mɛn. Fitiri sera. Awɔ. I b'a kalama jamana ɲagaminen don. N y'a faamu ma. I janto i yɛrɛ la dɛ. Awɔ. madame so ne ka marifa ça fait sisan sa i dɛsɛra muru ani bese nin bɛɛ la sa fo marifa solo fitiri selen na e bɛ ka bɔ ka taa marifa in di ka na a di ka na marifa in di ka na i bila bɛɛ la sa n ka bila bɛɛ la ne ka taa siyano de la sa ayi i tɛ taa a dafi ka na ne kana ne fɛ yan nɔ yɔrɔ bɛ mɔgɔw ka business bɛɛ kɛ po ye ko pati bon nasɔngɔ kɔni nin y'o bannen de a ma se o ma wala ta wala ne b'a dɔn nasɔngɔ bɛ bɔ yɔrɔ min na i b'a fɔ k'i b'i jɔ o yɔrɔ kan mais kana mɔgɔ faga dɛ solo cɛ i sera sabali dɛ ok ko pati n bɛ don ka na wala i talen tɛ nin yan n'i ye mɔgɔ faga wala i kungo don ne bɛ k'i nɛgɛ don Bonjour. Eh, ma belle. Oui. Ça va? Ça va. Ça va, la Quand Menetida? Tu vas bien? Oui, alhamdoulilah, je vais Les bien. bonnes choses. Ça marche. Mashallah. Et c'est le Et t'es sérieux? C'est du langolo. On caille la voilà si. Nye nono mugu barika la. Nye bala ko hali nye seri nye ba do ko fo seri kadi. Ma wana seri nye anigi bi mine ngani de seri. Ni be seri min kɛ i bɛ sogo ɲimi k'i fa de ka sɔrɔ ka seri min
Ni y'a ye bɛ kɛ siri bɛ e fɛn dɔ de don. I ta tɛ bɔ e la A bɛ cogo di? I dun teliyala. A bɛ cogo di? N ko cascadeur de don. E kɔni bolo ne ni moto kɔni minɛ kɔni yɔrɔnin kelen don. An ka taa don dɛ. Ɔ wele kun fɔ ye sisan sa. I ye wele kun jumɛn na? Bon ni wele baasi la koyi. N bɛ fɛ i ni ne ka taa Jazo ka yɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ. Ko mun ka yɔrɔ? Jazo ka yɔrɔ la. Yɔrɔ ni y'a f'i ka mana ko ninnu sɔgɔ ne kan dɛ. Ne ma kɛ ka to ka ne wele kosɛbɛ o la. A to ka ne wele an ka to ka taa mana mɔgɔw fɛ ne t'a la i fɛ n y'a kankari di ye bi siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ. Ma chérie. Ne tɛ se ka taa. Kana ne wele o mana ko sugu ninnu na. Nin tɛ mana ko ye sa. Ayi ne tɛ malankolon ka ko la. Min sɛbɛ bɛ la i ko ko ka mana kan f'i ɲɛna. E de wele bɛ sɛbɛ la o. I ye e baro ye mɔnɛ min bɛ ne na kɛ min cɛ ni ka ko la k'ale tɛ fɛ k'a tɔgɔ bɔ na kɔnɔ. E ka sabali sa. Ayi kana ne deli n tɛ taa sa n y'a kankari di ye o kan'a kɛ n tɛ taa. Ne ka n yɛrɛ ɲini wala si. Ni kelen dɔrɔn sa i bɛ taa bila Zena siɲɛ wɛrɛ n t'i wele walayi. Hali sini e bɛ ne wele don o don i bɛ nin kuma kelen de fɔ. Hali sini e bɛ ne wele. An ka Zena ta k'a laban. I y'o caman fɔ ko Julie. Zena dɔrɔn e ka sabali sa e bɛ taa bila ma jolie ne daga wuli ni kelen. Ne ɲɛna kɛ i bɛ mɔgɔ de da kɔnɔ sa. Cɛri yɛrɛ de bɛ ne ɲɛna bɛ ne énervé quoi. Tugu mɔgɔ ɲɛnɛma kɔ sa i valeur ka bon ni ma sa. O tuma e ɲɛ tɛ la. Ko classement kɛ i cɛ ka ɲi dɔw la b'i la sara b'i la i bɛ taa tugu ni malankolon kɔnɔ na i bɛ cɛ ɲɛnɛma sɔrɔ min ka fisa ni nin ye siɲɛ 100. Dija ne b'i wele de i ka na i ka taa n bila yen nɔ mais malankolon don mɔgɔ ɲɛnɛma don ne m'i ɲininka o la dɛ n'i ka taa n bila n'i ɲininka o dɔrɔn de la. Ok n'i y'a kɛ jamaniya ye ne de bɛ t'i bila koyi wa n ma nɛgɛ ma convaincu fɔlɔ dɛ. Ka taa n bila fɔlɔ. Ne essence k'i kun plein. I ko essence plein bɛ ne ka moto kɔnɔ an ye dɔ k'o la sa o. N bɛ crédit ci ma. Sɛbɛ la walayi n bɛ crédit ci ma. Ka tila ka dibiso san ka di yan ko ɲini. Voilà dibiso o b'a ɲa. Ka nɔnɔ kɛnɛ dɔw kan. An ma e bɛ ne ka ko dɔn hali ne ko n bɛ bɛɛ wolo n tɛ se ka bɛɛ wolo. I tɛ se ka ban. E ni ne minɛ ni yɔrɔ la koyi. I tɔ n bɛ nin bila i san. Nin bila yan ka fɛɛrɛ kan ka taga. Wuli an ka taa dɛ. Wale. O tuma la i bɛ fɛ ka sɛgɛn fo n bɛ ka alo wale cɛ. Wuli an ka taa. Foyi ma jigin ne kɔnɔ sa ne selen ka so. Teliya sa. Mɔgɔ tɛ maa ju kuma dɔn. Wale. Dija. Oui. Dija. I fɛnɛ sa dɛ. Mun na. Ne ma fɛn na e kana na to ka moto jɔ da la. Cɛ ne ka kalanw. Wa da in ka jan fɛnɛ ne t'a donni ka moto donni ka bɔ ɲa. I dun ka to k'a dabila dɛ. Ne ka yɛlɛ an ka taa sa. Ok. Kana kari dɛ. A tɛ kari sa an ka taa. I pɛrɛnna. Ouais. Ma chérie. Walayi. Chérie. Tu sais quoi? Ɲanafin ba de kun bɛ I yɛrɛ tun ɲanafin ba de kun bɛ ne la. C'est vrai. Ça va? Ça va Nchu. Kan ma bɛ? E t'a dɔn nin. Wa i m'a dɔn Dija tɛ wa? Awɔ. I terimuso. Awɔ. A yɛrɛ ɲɛ kumulen don dɛ. Wa a bɛ kɛ cogo di? Chérie. Sinon plan. Non plan o tɛ togo la. Cɛ su in na i t'a la an ka taa yɔrɔnin dɔ la. E yɛrɛ kɔni bɛ ne ka situation dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. Bébé o ye mun situation ye? Ne k'i ma situation in to yen. N bɛna surprise dɔ k'i ye sisan. I ma sigi ni surprise min ye. I sɛbɛ la. Awɔ kɛ. Ne ko he a kɛ cogo di ɲa ma dɛ ne ko e tɛ se k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye dɛ. Cogo di tan? Ne ko don jumɛn bɛ n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye dɛ. Mɔgɔ ɲɛnɛman ɲɛ kisɛ kelen tɛ wa mɔgɔ ɲɛnɛman sen kisɛ kelen tɛ kɔrɔ yanni k'a fɔ i bɛ surprise k'a ye kɛ donna ye so kɔnɔ ka t'i sigi fɔlɔ e ni ala cɛ nin ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye ka na mɔgɔw accueillir kɛnɛma
Yɔrɔ ye nin yɛrɛ ne m'a fɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Edija. Yɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna depuis n'an ma se yan nɔ k'i k'i sen bɔ ne ka kow la. Tiɲɛ don ne ko i ka na n bila. Nka est ce que o droit b'e bolo e ka kuma a fɛ tan? O droit t'i bolo dɛ. I tulo bɛ n kan na. Fatou. Fatou, tu m'entends bien? Fatou, ne b'i ka hɛrɛ de fɛ. O de kama ne bɛ ka kuma i fɛ. Sinon ni mɔgɔ wɛrɛ ne ka mɔgɔ t'o la koyi. De quel bonheur tu me parles? Si tu veux mon bonheur là, le voici. A jɔlen de filɛ i ɲɛ kɔrɔ. Fatou, i t'i ɲɛ dayɛlɛ dɔɔni Fatou. Fatou, ni mɔgɔ dusukun fiyera kɛ, i b'a kalama. Dija. I b'a dɔn e dusukun de fiyeren don k'e ɲɛ quoi. Dija, sabali. I nana i terimuso de bila ou bien i nana ne dɔgɔyɔrɔ de la. Chérie, kangari da i terimuso ye. Ne tɛ ninnu ko ninnu na dɛ. A ka ɲi sa e kana na dimi. Ne bɛ n jɛ k'i to yen min kama i terimuso de ye Fatou ye sinon i ɲɔgɔnna tɛ manamanakan fɔ ne ma dɛ. Ne de ka manamana mɔgɔ ye ha. Tu l'attends parler? Ne de ka manamana mɔgɔ ye. S'il vous plaît. A y'a dabila. Fatou. Ne bɛ Fatou min e de f'i bɛ ɲɛna dimi bi don mɔgɔ la kɔfɛ kana na ni nin mɔgɔ sugu ye ne nɔfɛ tuguni i y'a faamu. N'i y'a dɔn k'i tɛ se ka na ne nɔfɛ ni ninnu mɔgɔ sugu nin ti bɔ kana na se yan tuguni. D'ailleurs i ka ci fɔ ne k'a bila quoi. I yɛrɛ de bɛ dimi don mɔgɔ la kɔni. Ayi sabali sa. Depuis min na n bɛ k'a fɔ n y'a f'i ɲɛna n ko n ti na. C'est ça que je voulais éviter en fait. N ko n ti na mais i y'a ye kɔni. Parce que n y'a f'i ɲɛna i ka cɛnin tronché yɛrɛ de man di ne ye. Est-ce qu'il b'a kalama? Tu viens pour moi, n'est-ce pas? Tu es venu ici pour moi. N'est-ce pas? Fatou. I ka ci ɲɛnabɔ sa i ka kuma fɔ i ka taa quoi i ka taa ni nin ye ka bɔ yan. I teliya i ka kuma fɔ. Désormais kana na se ni nin yan tuguni. Ne t'i ka mɔgɔ kana fɔ ko ne ka taa ka bɔ yan dɛ. Ni ye ne sera yan Fatou Togo de. Ni ye ne dɔgɔ ne bɛ i bɛ ne ye La. Tu dépasses les bornes, Dija. Je m'en fous, je m'en moque ma chère. Arrête-moi ça. Sigi yan ko cɛ. Est-ce que nin b'a kalama? Désolé. Nin b'i wa da i la yan. I y'a faamuya. Chérie i ka kuma fɔ a ka taa quoi sinon ni nin ye ne la énervé yan. N'i ma taa k'i to dɛ. C'est bon. N bɛ taa k'i to dɛ. Awɔ i ka kuma fɔ. Mɔgɔ min tɛ se ka hali ka taga taxi passé den ne kana donc o de bɛ moto ta la ka ni e bila. E bɛ tugu o mɔgɔ sugu kɔ. Nin ye mɔgɔ cɛ de ye wa? Chérie i ka kuma fɔ. Cɛw fɔra ni fɔra. Quelqu'un dit responsable comme ça. Nka ko dɔw bɛ yen i fɛnɛ ka essayer k'olu dabila. I n'a fɔ duma. E bɛ to ka taga don so togoya min na tan. Ça me dérange. Voilà. I bɛ taga cun kan so ça me dérange. Voilà. Mɔgɔ min bɛ t'i fɛ ala tɛ k'i wele. Cɛ i t'i dabɔ an ka kuma na. Mɔgɔ min b'i bonya o bɛ se ka t'i fɛ ka sɔrɔ a b'i wele yan. Dija sabali i dabɔ an ka kuma na. Nin bɛ ne ni. Ne tɛ siri ɲɛ koyi. N tɛ siri ɲɛ koyi. Ne tɛ siri ɲɛ dɛ. Oh mon Dieu, arrêtez. N bɛna min fɔ e ɲɔgɔn fara saba tɛna se ka bɔ mɔgɔmana kan fɔ ne ma. A y'a dabila sa. N'i ma kanga di ka cɛ n b'a lase ko ma dɛ. N b'a lase ko ma dɛ. A ka mɔgɔbala saba ne kan dɛ. C'est bon. I tɛ ne classe yɛrɛ ni Fatou tɛ ne tɛ ne bɛ mɔgɔ sugu da la yɛrɛ. I ni ka arasa jugu ta tiɲɛnen y'i kun mɔgɔ ta tiɲɛnen jɔlen dɛ. Dija c'est bon. An ka taa u bɛ taa k'i to yan. N'importe quoi. Mɔgɔ min hal'a ju la kuru ti t'a ta ye yɛrɛ. Si tu m'entends, je vais te laisser ici. Hein. Anoula. Mse. Sira. Ça va? Ça va. An même bida. Kan fosi tɛ. Sai da kan nisi. Mun ga bugan ne na mere. Ina na san mun la na. Kanaja. Baasi t'i yɛrɛ la. Wala baasi tɛ. Na mo bila fɔlɔ. N'a sira ta ɲɛnabɔ. I b'a dɔn baasi t'a la. I ma sɛgɛn sira la kɔni.
Tagama dɔɔni tɛ dɔrɔn don sira e sɛgɛnni ma n'aw ye o sira ni barika sɛgɛnni man di ne dɛ Tana ja. an ɲɛ bi dɛ Kan fosi tɛ yen nɔ. baasi kɔni t'i la i b'a dun baasi foyi t'a la Baasi t'a la. sira komi n y'i wele i yɛrɛ b'a dɔn komi bɛ sen na sisan u bɛ caman kalama la Ko dɔ de bɛ sen na. ne ba ma fɛn f'i ɲɛna de Ayi. sira o ma kɛra fili don wa u bɛ kalabanciya don Ayi tanti kalabanciya tɛ dɛ. mɛ mun na Mama ma fɛn fɔ ne ɲɛna de. a ma fosi f'i ɲɛna o komi i t'a kalama ne y'i bɔ a kalama sira na n ka ɲɛsin ma fɔlɔ i tɛ denmisɛnnin bilen dɛ sira ye denmisɛnnin bilen ka e ɲɛ bɔ anw na an b'an ka tɔɔrɔya la anw ma hɛrɛ sɔrɔ furu la anw furula aw fɔ ma ka sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen t'u kun halisa an filɛ o sɛgɛn na e ye cɛ sɔrɔ ka ala barika da o fɛn bɛ cɛ min bolo a b'a hala du kɔnɔ nafolo b'a kun diɲɛ fɛn bɛɛ b'a bolo ne sɔnn'o la sisan o t'an bɛɛ ka lanɔgɔ bannen ye ne bɛ k'i ba la ka da mun kan i ni dɔ de kan bɛ ɲɔgɔn bolo wa e ni dɔ de kan bɛ ɲɔgɔn bolo Awɔ. a bɛ mun baara kɛ Tana ja a tɛ baara la o. A tɛ baara la fɔlɔ. mɔgɔ min tɛ baara la e b'o nɔfɛ e b'o ka hɛrɛ sɔrɔ kuma dɔn sira o tigi ye furuko kuma de f'i ɲɛna Ayi. a bɛ ɲɔgɔn fɛ ten kɛnɛya dɔ kɔni o ma e tɛ taa an ka bɔ nɔgɔ la e bɛna furu ma ma ka mun de d'e ma a somɔgɔw bɛ min A b'an ka so kɛrɛfɛ. fantanw kɔni fantanw n'o bɛ fɛn tigi don ka n'i ɲɛ tugu dɛ i ɲɛ yɛlɛ fantanw don waa fɛn tigi don u b'u yɛrɛ ka du kɔnɔ u bɛ luwanse de la Tana ja u b'u débrouiller. mɔgɔ min b'a débrouiller e bɛna k'e ye denmisɛnnin bilen de i t'i bolo da i kundama kan wa n'i sira furu kelen n'i sira furu kelen i bɛ nin kɛ i ka denbaya bɛ siri watɔ n bɛ fantanko la bi an bɛ tile mun na a t'i yɛrɛ ɲɛma nɔgɔ si e bɔ bɛ tɔɔrɔ la an ma bɔ o kamanagan n'o tɔɔrɔya la e de ma t'i yɛrɛ bila o degun kɔnɔ n'i sira furu kelen tɛ walahi bɛ t'a la an tɛ se ka an ka wari n'an ka sanumugu n'an ka jamana diɲɛlatigɛ taatɔ ye an b'o la nɔgɔ i kama wa sini sufɛ sila bɛna baro la so kɔnɔ i b'i labɛn kɛtɛkɛtɛ k'a kɔnɔ wa i bɛ ka mun fɔ ni n y'a sɔrɔ n b'a convoqué a bɛ fara n den na a bɛ fara i la i bɛ ka ci f'a ɲɛna k'i ba dɔ bɛ yen k'a ko n'a ma fara i la ko n bɛ ko d'a kan k'a ma sigi ni mun ye fantanden an bɛ mun f'o ɲɛna wuli ka taa sini sufɛ k'i labɛn sila bɛ na i y'a mɛn wa ka to lajɛ fakasa an bɛna an ka nafolotigiya dabila ko e k'i ba cɛ la ko mun kɛra ko nafa bɛ sira kun sira ka foliko kelen yɛrɛ dɔ tɛ taa waa joli la ba taara den biya tɛ taara ka taa viens. E bɛna taa Ne bɛ ka taa Dija fɛ yen. nkalon a y'a dan komi Dija fɛ yen nɔ. Fatu ye ne faga Fatu e hakili la k'e ta ye yɛrɛ ye ni wagati min diya i bɛ bɔ ni wagati min diya i bɛ don ne ka du kɔnɔ Fatu esike fa t'i la fa de t'i la fa o de b'i la musomanin ka yaala i b'a fɔ ko tigi t'i la hali wulu u tɛ yaala wulu dɛ tigi b'o la o bɛ taa ka segin o b'a taga yɔrɔ dɔn Fatu n'i ma sabali Fatu n'i ma sabali e mɔgɔ min an bɛna e ka woro tila e bɛ yaala la jaɲaja va et vient Ka jɔn ka woro tila. i bɛ ɲininka o de la e bɛna ne ɲininka o ka jɔn ka woro tila
Han? Fatou, i bɛ jɛnɛjala i terimuso mun nɔfɛ o jumɛn woro de la ka b'u nɔfɛ o y'o fara cɛlasigi la e k'o fɔ ne ɲɛna sa o fɔ n ɲɛna e k'o fɔ ne ɲɛna sa Fatou o fɔ ne ɲɛna bɛ nin Mama, sabali yɛrɛ de. Han? komi ne bɛ kuma i bɛ kuma ne ye musokisɛ i sen da i ka bɔ ne ye musokisɛ dafalen ne ye muso ye ka bɔ k'an ka da yɛlɛ dɔ bɛ ka da kɔngɔ kɛnɛ ma i k'a lajɛ bɛ Salam alaikum. Wa alaikum salam. Fatou, ça va? Ça va? Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. I fa bɛ yan? Ayi. Komi maa ye misiri la, n ko n ka tɛmɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni baasi t'a la. Baasi fosi t'a la. A bɔra de. A bɔra de. Awɔ, ne dɔgɔnin dɔ ka mariage bɛ ka kɛ. Awɔ, a taara yen nɔ. O ye hɛrɛ ye. Fatou, i m'a dɔn i yɛrɛ i ka fini ɲi minɛ? Sariya yɛrɛ la silamɛmuso kan ka nin fini ninnu de don. Muso ka ɲi sutura de la. I ka fini ɲi minɛ trop. I ni ce. I bɛ to ka ninnu ɲɔgɔnna don, i y'a mɛn? Awɔ, n y'a mɛn. Ni fa nana ko n fɔra a kɔ. A b'a mɛn. A b'a mɛn. I nana foli f'a ye? Awɔ. jɔn wolo Wa terikɛ dɔ de don. a nana min na A tun nana ɲininkali de kɛ. Ne ko k'a bɔra. n y'a faamu An lama. nse e bɛna bɔ de wa Awɔ. i tɛ to yan nɔ n ye muso ka finiw ko sɔgɔmada in na n bɛ taa fini di ka na Cɛ ma. Mɔgɔ labɛnnen bɛ ka bɔ ka taa ka ci la ko ne ka to yan. to da kɔrɔ sa n bɛ taa fini di ka na n bɛ fini ko wari minɛ ka na Ma ne bɛ ka taa ci min na, ci teliman yɛrɛ de don. e bɛ t'o ci la min Solo nin fɛ yen. solo wa Awɔ. sanata denkɛni solomana Awɔ kɛ. n tɛ mankan fɛ dɛ jakari i kun t'i sen bɔ solo sen na Ma ko ne terikɛ de ye Solo ye. N bɛ n sen bɔ n terikɛ sen na cogo di? ne hakili la ne ye kuma bɛɛ fɛ ye solo ko in na o kuma tɛ kuma ye ne ma mun fɔ e ɲɛna o tuma na e teri dan ye solo de ya Ni Solo tɛ teri wɛrɛ tɛ ne la o ma. teri wɛrɛ ɲini i yɛrɛ la a man di ne i ni solo ka taama ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya teri wɛrɛ ɲini i yɛrɛ la Ok, n y'a faamu. N bɛ taa ka na. ayiwa kana mɛn dɛ Awɔ. e nana mun ɲini ne ka so yan ne b'a fɔ e kana se n ka so wa ne m'a fɛ e ɲɛna k'e kana se ne ka so wa e nana mun ɲini yan nɔ Cɛ ma. Ma o dabila sa. ka mun dabila N ka jɔ de don. n'i teri don a kana se yan dɛ ni aw ma ɲɛ ɲɔgɔn ye kuwa kɛnɛma Sul. Cɛ ja. Ça va? Ko bɛ cogo di? Wala lazy. Lazy bɛ yan. Ouais. Cɛ an ka taa bulon la de, ou bien? Baarakɛɲɔgɔn de don sa. Ne nalen bɛ. ne ko k'a kana se n ka so yan bilen Cɛ a kana ma. se n ka so yan n mago b'o de la I bila pe laban. n y'a kana se n ka so yan nɔ Ja an ka don. An ka taa niveau in na ye quoi. Ah? Kunun an bɔra. Cɛ i fana sa an bɔra niveau min na kunun an ka taga yen quoi. Sul. Ouais. I b'a dɔn ne mana baara k'an ka bi yan. Ne nana an k'an bila la de sa. An k'an bila an ka fila. Cɛ an ka taa niveau in na ye. N'an m'a bila la, an b'an bila la gɛrɛn na.
Ma faamuya ya famille an ka pan sunu cɛ an ka cɛ yan flotter lafiyalen don sa an ka si jo o dabila an ka taa an ka flotter b'a n'o to yen ok an ka taa cɛ o dabila an ka taa Anula. Insanula. Ndemso. Kori basi tɛ yen? Ayi basi tɛ yen. I ba ka kɛnɛ? Basi t'a la. O diyara n ye. Mama. Jakari bɛ yan? Jakari a y'a bɔra. Ndemso. E ka mun bɛ Jakari bolo? Ayi fosi. N t'o mago de b'a la. Ndemso. N b'i deli i sen bɔ Jakari sen na. I y'a mɛn a man di ne ye i ka tugu Jakari kɔ dɛ. Cɛmisɛnninw ni cɛmisɛnninw de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ, musomaninw fana ni musomaninw de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ. Musomanin yaala ɲɔgɔn tɛ cɛmisɛnnin ye. I y'a faamuya? Awɔ, n y'a faamuya. Awɔ. Basi tɛ. Kana to ka tugu Jakari nɔfɛ. Mama, o di yan nɔ. Ayi. Ayi, a ka ɲi denmuso. Ayi, wala a ka ɲi. A ma ca. N tilala ka ban sa, a ka ɲi. Awɔ, o tɔ ni fitinin ne b'o fura. Ayi, a ka ɲi sa. Ayi, n denmuso a ka ɲi sa. Ayi, mama sabali sa. Ayi. Sabali. N'i deli yɛrɛ de, o kelen t'o bolo. O tɛ fosi cɛ ye. Ɲama yɛrɛ de, o t'o bolo, y'a mɛn? A dun tɔ kuma ca. Awɔ, o tɔ ni fitinin dɛ. N b'o fura. Fɛn min tɔ ma ca. A tɔ ma ca. N denmuso, n bɛ ji dɔ ta ka n'a kɛ yɔrɔ la. Poussière dɔɔni b'a la. Ok, basi. cɛ a dan ka kɛ nin ye dɛ cɛ suru kuma caman dabila sa ne ma f'i ɲɛna ko ne mana baara kama cɛ o dabila sa cɛ kuma caman cogo di bulon bɛ se ka kɛ minɛn quoi n'i nana ni fini dɔ wɛrɛ i tɛ jɔ ne kɔ dɛ sulu an ka taa sa ne bɛ kɛ chef de poste ye chef de poste jagoya t'i ka tenue don an m'an si o la kuma bɛɛ ye chef de poste kuma bɛɛ ye chef de poste ne yɛrɛ tɛ ka ye kuma si an ka taa ba ye ne jagoya tɛ ne ka tenue don kuma bɛɛ tɛ tenue dɔ don wɛrɛ i bila tenue na quoi an ka taa sa kuma caman an bɛ se ko tan cogo di ko mɔgɔ bɛ dan na yɛrɛ sulu yɛrɛ de ka kuma ka ca quoi cɛ dɔ sigilen don an t'o minɛ a sigilen don yɔrɔ an ka to d'accord n'a kun bɛ ka boli an bɛ se ka minɛ ni sɔrɔ ninnu tun an ka to a sigi Subhanallah. Kenapa mau ngambil cukup segini? Umaru ne ba i bɛ accès de vitesse la i bɛ ka boli kojugu an bɛ se k'i ka papier sɔrɔ moto papier a n'a avion ci Moto papier kɔni tɛ ne bolo tiɲɛ yɛrɛ la. vieti t'i bolo wa e jɛ ka gɛlɛn dɛ Bamakɔ e bɛ moto boli vieti t'a la Wagatini dɔw la o bɛ kɛ o. carte d'identité dun Moto carte d'identité ya? i yɛrɛ ta Ayi o fana tɛ ne bolo. o t'i bolo o bɛ 15.000 de ma i b'o sara i bɛ taga ni moto ye soit i bɛ taa ka moto to yan 15.000. i ni chef ka kuma kɛ Chef. oui ça va Ko papier o tiɲɛ yɛrɛ la Ala ko an ka cɛ fɔ. papier t'i bolo a y'a f'i ye cogo min i b'a kɛ ten e yɛrɛ musotɔ i bɛ boli excel la tan ni papier t'i bolo a y'a f'i ye cogo min na dɔrɔn i b'a kɛ ten kuma caman t'a la i bɛ taa moto nɔfɛ kuru kɔnɔ Komi a ko kɛra ten n bɛna n tɔntɔn wele komi ale ye polisi ale n'an b'a kuma fɛ. donc a k'i tɔntɔn wele ni ba cɛ an t'o minɛ dɛ an tɛ appel minɛ mɔgɔ bolo yan dɛ an ye min f'i ye i b'o de gérer ka appel minɛ e bɛ k'anw kɛ mɔgɔ sugu jumɛn ye Allo tɔnɔ ne bɔtɔ filɛ e ka ci yɛrɛ de la tantɔ rond-point yɛrɛ la polisiw ye ne minɛ o yɔrɔ la yen nɔ awɔ polisikɛ cɛ fila de sariya k'a fa ye polisi ye kana appel o minɛ filɛ kɔnɔ n bɛna téléphone d'u ma an t'a minɛ sa an tɛ se k'a minɛ sa an tɛ se ka appel minɛ an bɛ yan faso ka baara de la an b'o minɛ cogo di a fɔ a ye ko an t'a minɛ o corruption ka ban an b'o minɛ cogo di k'u t'a minɛ yɔrɔ min polisiw don k'a bɛ côté jumɛn de la aw bɛ polisiso jumɛn na cɛ dɔgɔ a ka ɲi sa
an labila tile t'i bolo a ka ɲi moto a ka ɲi taga o cogo na tɛ awɔ taga i ka taga fɛ mɛ taa wuli ɲɛfɛ taa wuli ɲɛfɛ Voilà kuna ni kɛ bon ne kun y'a dɔn ko nin bɛ kɛ fɛn ne y'a dɔn k'e kun bɛ laban polisiw bolo koyi f'e kun ka minɛ k'e to i ka bandiya la i ka ŋanamu la wallahi e f'e kun ka minɛ polisiw bolo fo de kun ka kɛ. Yala a b'i ɲɛ sira la i tɛ t'i ka sira fɛ. Ayi ne yɛrɛ dabali banna ko n yɛrɛ binna n'a kan o ni Fatu ye nin ye fo Fatu ɲɛ ka nin ye je vais dire. Et grand frère, somɔgɔw. wallahi baasi tɛ cɛ An ye fama. a kɛra ten A kɛra tunu ye dɛ. cɛ a bila O tuma i kɛra polisi ya? ouais ko n'a cogoya don Tibarikala. ouais O ɲɛna koyi. ouais Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. ami Ala ka kisi ni tamaw kɛ. Amina yarabi. Ka sababu ɲumanw kɛ. a ka ɲi ten A dɔn ni ɲɛna yɛrɛ de. Ni minɛ nin b'i bolo dɛ. awɔ minɛlen don Kana nin bila dɛ. Ayi, I nana bɛ sɔnna. taa nin don wo kɔnɔ yɛrɛ de min. N tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye hali dɔɔni dɔɔni. a b'a si tɔ kɛ n bolo awɔ i bɛ se ka taa Fara daga nin awɔ kɛ. n y'a faamu Daga taa nin lase Fatuma. cɛ i jɔra a bɛ ka sago joli a cɛ ka ɲi n m'a faamu. cɛ ne ma f'i ye i y'o bɛɛ dabila an kulo bɛ ka ban kuma caman dabila. Bonsoir bébé. Ko kan Don, ça va oui ça va alhamdulillah. cɛ bi ma ne jɔlen bila yɔrɔ i mɛnna trop kana dimi sa han. O donna i ko k'i taara solo nɔfɛ ne b'a dɔn cɛ e ma taa solo nɔfɛ. chéri Hmm? ne tun taara e yɛrɛ de nɔfɛ mais n taara sɔrɔ i ka lamɛri dimilen don min kɛ o de la n y'a yɛlɛma ka kɛ solo ye sinon e b'a dɔn k'a fɔ ne ma taa solo nɔfɛ. N y'a faamuya n'i ko ten tɔ bon e yɛrɛ bolo sisan furuko in bɛ cogo di. e ko duma Furu an ka furuko bɛ cogo di. cɛ kabako kuma ka di ye dɛ o ye mun furuko di an b'an ka denmisɛnniya la hali an m'an ka denmisɛnniya jabɔ fɔlɔ i bɛna ko furu sabali sa han. O kuma la o an bɛna an si kɛ denmisɛnniya jabɔli la donc n'i y'a faamuya e bolo denmisɛnniya tɛ ban quoi. ne y'i faamu sa mais pour le moment ne ma pɛrɛn furu kama fɔlɔ. Han? o bɛ man faamu Ayi m'i faamuya. chéri jɔn de furuko kuma don e kunkolo la barisa ne b'a dɔn nin tɛ e yɛrɛ ka idée ye quoi mɔgɔ dɔ de nin don e kun. Mɔgɔ ma furuko kuma don ne kunkolo la dɛ mais an tɛna an si kɛ yala yala la ɲɔgɔn kɔ donc ni ne y'a faamuya est ce que ne tɛ bête de ya. kana n'o fɔ sa i b'a dɔn furu ye waati de ye wa furu fana tɛ se ka kɛ ten ne bɛ yɔrɔ min na sisan n ma pɛrɛn furu kama fɔlɔ a ka di ne ye an ka kɛ kanu ye e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne b'i fɛ trop ni furu waati sera an b'o fana Jazo kɛ. kana n'a kanu ko kuma fɔ ne ɲɛna i tulo bɛ n kan na. ne b'i fɛ de sa Fatu walayi ne b'i fɛ. Nin tɛ fɛ ye parce que n'i bɛ ne fɛ kɛ i bɛ ne ladon aw ka so ne tɛ se ka to palon palon la e bolo tan o. ne m'a fɔ n ko n t'i ladon an ka so mais ne k'i ma pour le moment
furuko tɛ ne kunkolo la fɔlɔ quoi. Ne ma tila n ka kow la kuma tɛ ko n bɛna n kun don furuko la. Vraiment. O ye kumakan ya. Mais n bɛ mun fɔ? Ok, n y'i ka kuma faamuya. E y'i ta kɛ a tɔ tora ne ta ye. An sera fo yan.